kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn janvier kalo tile 28 san 2019 kunnafoniw labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ Fama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Solonadon jɛkulu fila fɔlɔ o ye syndicat national des travailleurs du ministère de l'administration territoriale bakuruba fɔla SILTMAT ani syndicat national des administrateurs civils SNAC u y'u ka dusumakasaya danginamaya ni baarabila ɲɛbila sɛbɛn dɔ ladonni ye fanga marabaw olu ɲɛkɔrɔ a bɛ tile 3 baarabila kofɔ k'a fɔ u ka maaw bɛ ka bɔ u nɔ la k'a sɔrɔ kun jɔnjɔn tɛ a la. Ɲɛma cakɛyɔrɔ tɔgɔ la n'u ko ma ko BD Gold Mali kɔnɔ ni o ye Mohamed Jara ye. Alamisadonya tɛmɛlen a ye lasigikɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma u dagayɔrɔ la Cité du Niger la laɲini tun ye min ye o ye ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara waleyalenw na. Funangɛninw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ n'u ka association des jeunes ressortissants et sympathisants commune Kebila AJRSCK Kɔlɔnjɛba ale mara la u ka lahalayaw olu dankɛnɛmayara kunungo dɔnnibagaw la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ ye sisa daani na k'a fɔ wulikajɔ u kɛn bɛ soldado jɛkulu fila fɛ fɔlɔ o ye syndicat national des travailleurs du ministère de l'administration territoriale ye olu ka tɔn bakuruba fɔla SILTMAT ani syndicat national des administrateurs civils bakuruba fɔla SNAC olu de ye ɲɛbila baarabila sɛbɛn k'u ladon jamana fangamarabaw olu ɲɛkɔrɔ k'a fɔ u bɛna tile 3 baarabila u bɛ n'o waleya février kalo tile 11 12 ka taa bila 13 la ka sababu kɛ ko administrateur civil minnu ni olu kɛn bɛ gouverneur ye k'u bɛ ka bɔ u nɔ la k'a sɔrɔ jɔnjɔn t'a la ni sariya sɔsɔli ye. O kosɔn sa u y'u ka kanfasagɛlɛya u y'a danginamaya gouvernement ɲɛkɔrɔ k'a fɔ olu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ gouverneuriya la n'o bɛ administrateur civil ko fɔ u ka to u nɔ la n'u ma tanama ko kɛ ko k'a sababu kɛ ko waleya minnu bɛ ka kɛ fangamarabaw fɛ ko o tɛ waleya bɛnta ye k'a sababu kɛ k'a ye gouverneur ni o ye Mbayi Konate ye k'ale bɔra a nɔ la ka wolomasiri taaba polisilaka dɔ k'o bila ale nɔ la k'a sɔrɔ a ma tanama ko foyi kɛ mun bɛ na ni a wulili ye ka bɔ a nɔ la ko kosɔn sa u b'u ka dusumakasaya u b'a dankɛnɛmaya ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko gouvernement bɛ ka nin ko in kɛ a taabolo de ye ka maaw wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ten n'o bɛ administrateur civil o bɛ olu kofɔ u ko a dɔ ye Magan Sisoko ye dɔ ye Yusufu Tera ye Adama Kulibali Fajigi Théophile Kulibali Kumba Samake u n'u nɔnaw ko nin cɛyara ten sa ko dɔ kɛra k'a tɔ la sa n'u m'u fanga yira ko gouvernement na nin kɛ laada ye laɲiniw olu ka ca u fan fɛ kosɛbɛ nka a dɔ la belebele dɔ ye min ye o de ye u ko u ka sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen o bɛɛ préfet ni sous préfet u b'olu ka kunkanko kibaruyaw u bɛ olu ɲɛfɔ i n'a fɔ o dɔ ye ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Makan Dunbiya ma n'ale ye préfet ye ni ta yew kɛra ka ɲɛsin ale ma kabini mai kalo tile 8 san 2018 o kɛra terroriste olu fɛ ko o siraw ka taama ni kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara maa fɛ n'o ye Ousmane Christian Jara ye ale ye SNEC o ɲɛminɛ ye. Cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko BD Gold ale ɲɛminɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan Mohamed Jara a ye laselikɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma u dagayɔrɔ la Cité du Niger la laɲini tun ye min ye o de tun ye ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara waleyalenw na ani ŋaniyaba minnu b'u la ka ɲɛfɔli kɛ olu la yaasa fɛn min u ka baara yakubayataw maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na hakilila jiginna k'a jira k'a fɔ BD Gold ale kɔni ale ye cakɛyɔrɔ ye cakɛyɔrɔ min ni bolo kun birin bɛ a ka baara waleyataw kan a yɛrɛ bɔra o degun kɔnɔna na a dɔgɔkun 3 bɔɲanko o ye nin ye fasiri sɛbɛn dɔ o tun ye o dankɛnɛmaya n'u ko ma ko Nord Sud Journal o de ka kow dankɛnɛmayalen kɔfɛ k'a fɔ ko bolo birin bɛ u ka baara waleyataw kan u ye laseli in kɛ ka ɲɛsin deguwaru ɲininaw ma k'a sababu kɛ u ka pankuru minnu bɛ yen n'u b'u ka baara waleya ni olu ye o fasiri sɛbɛn tun ye a jira k'a fɔ ko bolo dan bɛ u kan ko k'a sababu kɛ k'u ma sariya siraw k'u ma olu taama k'a bɔ janvier kalo tile 23 ka taa février kalo tile 22 la BD Gold a ɲɛma Mohamed Jara a ka fɔ la a ko san 2018 olu ye baara minnu kɛ sanuko o lahalaya la ko bɛ t'i jɔ 11 n'o ye sanu o bugunatigɛ ye
o ba kɛmɛ seegin bi saba ani kɔnɔntɔn an'a kunganfɛn caaman k'olu ye o de baara n'i ko k'i b'o fɔ tɔni na o bɛ taa tɔni 14 murumuru 12 baɲango la a ko ɲinifɛnw na sa san 2019 o bonna kun kan olu bɛ fɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ tɔni miliyɔn 5 ani murumuru 75 baɲango u ka se ka olu de larawe u ka baarabolow olu kɔnɔna na wa u ka wari musaka bɔtaw olu bɛna t'u jɔ fɔ dolari wari o miliyɔn 48 baɲango la wa maliden mun bɛna baara kɛ a kɔnɔna na maa 1925 baɲango n'olu bɛ bɔ nagakɔrɔ sigidaw a bɛ bɔ olu de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keɲeba o mara la. Jɛrɛjɛkulu min bɛ funakɛninw tɔgɔ la n'u k'a ma association des jeunes ressortissants et sympathisants commune Kebila AJRSCK o y'a bakuruba fɔ ye Kɔlɔnjɛba mara la u y'u ka kulu u y'a ɲɛnamaya kunungo u ko laɲini ye min ye o ye u sen bɛ se ka don commune o ka ɲɛtaa la cogo min na ka dɛmɛdonɲɔgɔnya siraw k'olu dayɛlɛ fɛn min ye sigidakulu o ni ɲɔgɔn cɛ nin tɔn min filɛ nin ye tɔn don a sigira sen kan san 2018 na a ka laɲini tɛ tɔnɔɲini ye dɛ a ka laɲini ye dɛmɛdonɲɔgɔnya siraw olu de waleyali ye a secrétaire général n'o ye Yaya Kone ye ale ye o kuma sɛbɛntiya. Sana kalanso maa 3 baɲango ani wolomasiri polisila ka kelen olu de bɔnɛna u ni na kunungo a kɛra taama sen fɛ sana kalanso denw fɛ minnu bɛ u ka sanaso kɔnɔna na n'u ko ma ko Université de Lumumbashi o bɛɛ République démocratique du Congo ale tilebiyanfan ka taa kaɲagayanfan fɛ u ka jamana fangamarabaw olu ye o kumakan ninnu sɛbɛntiya. Algérie conseil constitutionnel o ɲɛminɛ n'o ye Mourad Medelsi ye ale fatura kunungo Alger ka sito san 76 la a kɛra bana kuntalajan dɔ senfɛ u ka kunnafoni di siraw olu ye o sɛbɛntiya u ko Mourad Medelsi n'ale conseil constitutionnel ɲɛminɛ Algérikaw fɛ a ka nin fatuli a kɛra k'a sɔrɔ a tun bɛ baarabolo kɔnɔna de la n'a bilar'o la kabini septembre kalo san 2018 kalo 3 dɔrɔn u ka jamana ɲɛmaaya sigi kalataw olu ɲɛkɔrɔ min bilan bɛ ka avril kalo tile 18 nata kɔnɔ ale de kun kan ka yamaruya di cɛbɔw ma u ka kɛ cɛbɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u ka fanga ɲinitɔn olu ye nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Soroki n'o dɔgɔnɔkɛ Fama k'ale to suya kɔlɛ la n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jataratɔw a n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni Alahu subahanahu wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.